Donc Bamako Sania ko be Bamako de bolo ani Bamako 6 communes bolo. Anya eni wakati ni tle fly na ozone mi to make a nyamanteke no e société marocaine. Aya famu kaka bara jokuma sira aya bolo jo bara tikake. Bamako kare kumbi ya nyamambe so da bela nyamambe antana nyamambe ro bila su konna gar konna nani nyamambe na chitopele ngono. Donc en wulila ka bouler premier ministre porte-parole du gouvernement colonel Ablaye Maïga amba fo ale de an ministre tutelier aya fam ko an bara nyamanteye mais an fanga tese aya wele ka de me brawara franka ministre de l'assainissement ministre de transport et ministre de l'économie kala je u seka de me mutaka Bamako disi segara pour que nyamanga bo Bamako donc o de kumu konna la commission no sigira o bara ke clé chama ka tijara boke ako tera la mune ka ke sansa bon logo kono aye district service technique no voirie ako kama ko be 1900 ka nyamanteye o mina ndo yi anya mina lisidi abe kon ma soro folo ngambi soro la mina kononton akilla nanye baradamne ali sunna ami se clé flama yoro Bamako ka ba foko akubi ka usan kunu donc clé mun dira ma anya nyina fa obeka do oke ala ka barka do ala ka nya kadama ala ka ni nyon chamandi ama pour que nyamanko problème ango classé passé là anda kana do la mais mi fo ka dawka ba nyini am Bamako ka fene fe anga la je anya ka njoro fa fama be do ka we mina di ma nyere ka minke anga nyama blam na no abla mina kono iba yoro do la poubelle sigilembe bo nyama sigi tukuma bo nyama mbo siraka samia pomba bo kono fama utai mina ndi me fama sira ta nyama ta bo mo ka dalaw anya ka le ka anga comportement fale anga nyama blam na kono anga na yoro be ka nyama bla yoro de pour le transit tout be de pour final be no anga nyama sincère ka sa bla yoro la o bara no ya amfene bo o tie wole le makadai ko si population quel est le tort et population. Agence nationale d'investissement des collectivités territoriales de l'Union. On a bara béré nous, on a la commune de Tchoukoudjou. La bara là, c'est la population soulagée tout le monde. Le commune qu'on a là, le ministre par intérim, ministre de l'administration territoriale, porte-parole du gouvernement, le colonel Ablaye allez de la pour Amaski le ministère Tchama Oulé là c'est fait. Parce que c'est la bara me ka damne Nyamangula ni ateka ke kanga na ko ka to c'est pour ça semaine au semaine am ñogol ladje ministre de l'économie ministre de l'administration territoriale ministre de l'environnement ministre de l'équipement ani de la pression technique donc on doit réfléchir solution même ça sur Nyamangula et solution folom nganga yela bo jona oui am se ka dépôt de transit parce que kune bola na fara wonyo nga to nyonga mai déjà nyama do ba cheche anna makansa mais abaka ta to rom na problème be yele la ka ta to nyonga donc on la fara ko ka anicité wuli comme anicité mu si mo war bonda la ka collectivité de na c'est mu dans fera da rula anicité ka yoro la et fanga ka gouvernement ga wardo de blanc fait mu me ka collectivité de mais c'est ka baraka ni mérite d'ici pour la faire so ni nga duma maintenant mais c'est ka to en tout cas ani Bamako nyama mama ba ase mu am se ko kala o de ko ko na la et gouvernement ga wari mu na anga euro la ko me ke million wolofla ani bi wolofla ani sheki o de bora ka ni mina ara ne bala camion 12 roues de nani camion 10 roues de kele et camion remorque fla chargeur fla oui regarde la ni wari mo ko na sara ko so ko aka cha ala fe ani Bamako nyama mama ba sama be boire donc gouvernement to la premier ministre to la am bu ko ba da am to gona mo ko fa parce que fa ko no an sara ka no na la sona ma wi ra fo to an la ni ka se ku ba to ni mo di parce que boulma fa ne il faudra ka se ka mais na mena o de daga jambela e o bato ko kura wora fene se ka na ko na la gouvernement o de fo Nyamango atina danima bara woro be sina kala mais ni ne anicité c'est juna pour que solution se ka se ka so Nyamango donc aya baraka donc amande parce que bara pour que anga se ka ni so en un temps record parce que comment une décision tara tete mais semaine demande on ko bi non wule la ko donc ça veut dire que mo chama de yi dado ni ko na ka depuis ministre faut on a ces techniciens pour anga se ka se ni donc on a faut et on a la solution